nin dangarili laban in kɛra cɛ marifatigi dɔw fɛ barisa lugu Burkina Faso jamana camancɛ fan ka taa kɛɲɛ kayan fan fɛ sibiridon nin dangarili shiriya dira ma caman fɛ ko nin kɛra karogɛlɛya juguba de ye wa min kɛra ni fugariya ye ni kunnafoni nunu dira jamana ka minisiriso min sigilen don kunnafoni di kama o ɲɛmɔgɔ Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo fɛ a ko nin dangarili wale kɛra ma ningɛlɛn jugubaw de fɛ k'a dangarili kɛbagaw ka kasara fanba binna musow den fitiniw mɔgɔkɔrɔbaw ani cɛw kan baw k'u ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la nin kɛra minisiri Ouedraogo ka laseli ye u ka jabaraniso gale kan Barça logo duguden dɔ y'a lase AFP ka kunnafoni di so ka nɛgɛjuru sira fɛ ko dangarili in kɛra sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 9 waati sibiridon ko waati de la jɛkulu maramafɛntigi nunu nana bin u ka dugu kan ka duguden caman ni bɔnɛ ani ka fara finitigi lakanabaga dɔw kan jamana finitigiw ka lakanaso lakanabaga dɔ fɛnɛ y'a lase min ma sɔn a tɔgɔ ka fɔ y'a seereya ko su camanba de yera a yɔrɔ la n'o ye dugudenw ani finitigi dɔw su ye ka fara mɔgɔ caman wɛrɛw olu fɛnɛ jogini kan n'olu tara ka taa kaya o dɔgɔtɔrɔso la kilomɛtiri 45 de bɛ yen yɔrɔ ani dangarili yɔrɔ cɛ a ye min fara a ka laseli kan sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko jɛkulu maramafɛntigi sima i kan bɔ ni a dangarili wale ye duguden dɔ fɛnɛ ka fɔla ko mɔgɔ minnu fagara ka fanba bɛɛ lajɛlen tun ye denmisɛn sifinw ye minnu tun bɔra dugu kɔnɔ ka na finitigiw dɛmɛ ka dingɛba dɔ sen u ka dugu lamini na ko walasa ka se k'u kisi nin karogɛlɛya wale suguw ma ka bɔ jadi jɛkulumaw yɔrɔ seereya filanan y'a yira ko jamana finitigiw ka wulikajɔ a nɔgɔnin fɛ sera ka kɛ sababu ye u ka jadi jɛkuluma damadɔ fɛnɛ ni bɔnɛ ani fɛnɛ ka dan sigi u ka nin fagali juguba la seereya wɛrɛ kaya dɔgɔtɔrɔso la ko ka ca ni mɔgɔ 100 ye minnu jogina k'olu bɛɛ lajɛlen tara ka taa dugu wɛrɛ la furakɛli bolo ma a dɔgɔtɔrɔso baarakɛla ɲɛmɔgɔ ye wele bila dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw ma k'u bɛɛ lajɛlen ka na joona ko kana dɛmɛ kɛ ka taa maaw ma minnu ye kasara sɔrɔ ni dangarili in sen fɛ kabiri dangarili daminɛna sibiridon sɔgɔmada fan fɛ n'o bɛnna utukalo tile 24 ma min kunnafoni bɔra a dɔgɔtɔrɔso cakɛda so baarakɛla dɔ yɔrɔ k'a lase AFP ka kunnafoni di so kan minisiri min sigilen don lakana ko kunna Mahamadu Sana ye laseliw kɛ ko duguden caman de fagara ni dangarili sen fɛ ko hali n'o y'a sɔrɔ u ka finitigiw ye wulikajɔ kɛ ni sanfɛ kɛlɛkɛ pankuluw ye ka se ka jadi jɛkulumaw nɔbɔ finitigi dɔw ani ka fara faso jama lakana kulu dɔw kan ka finitigiw dɛmɛ n'o bɛ wele ko VDP k'olu fɛnɛ dɔw ni bɔnɛna ni dangarili sen fɛ i n'a fɔ lakana minisiri Monsieur Sana ale y'a lase cogo min na a ka laseliw sen fɛ